Attention pour la montée de couleur. Envoyez. Parce que nyumaya tamasere doye jamana jonjon la bunyeni. Ka kenyeni jamana inga yoro mahoronya sambi woro ni flana la nyenema yali. Odu ko son european u farla nyon kan yoru yoro mahoronya fere bakkene kan ka jonjon la yele ka keta shiblaye. Gorko Traoré ale kungiye no pieno nyemo yalla. Ko annana kana drapeau yele sisan. Donc vraiment au fin aniso jalien de kosebe anga yerema oranya kalina. Am ango malikura. Ina nyogona waliya udron de bisika jamana inga yerema horonya dembe usigi ama Madame Touré Baji Amadou Sisi anga vende seka tunu ka toni ko sugubike anga malibai yere bi chogomi ninde ba la vili doni kan korolen ni ninde ba segi doni kan ka shiblau ko fe kanyesin jamana ima pieno ye hakilna jigin dama ke kanyesin pieno ya yere kanyina maya tabuluma les pionniers pione bi abange bawo fe anaka jamana ini kata sibla benyesi mama ni nindi kaka jamana ani farafina be bobulola ini farafina bela jelen balma dinga gne bela jelen tiri yorusania demisunu fana dugu fantani nani bela jelen munumunu kama oblasrani akina e ben siratike kan seiba Touré ben hukumu konare la an bora bi ka yira ka fo ko Mali be se ka siga sigi korola Mali kada den kelengena be Mali de makanga Mali kala kado porti grandi gira kasega yira bembe segana ka yira da fana ko jaga andem senu de be kelela makorbati kelela anyongona mumbe kelela munde u blala baratane dowa fantane dowa ube akili ka dese ka akili soro de warusania demisunu fura kosobe ukani waliya enfe Amadou Chawtu Babu ale yoru mairie conseiller doye demse bala ka bike bi sisansa yor kono ko badi parce que aun itaran la jazima 90 91 millions kana aun am wati benoma kana simbi bidoma demse bala ka mi ko sa bi geji bonya la parce que Mali tubita ni Mali be kiri ya kele be sisa na fo am desen wati kana ko mi kele be sika ke mala tidala bon sila foti ka ni ba fo ni fala mi sani be ka jongo mi de be ka kili ko bela jerlen kumbe ben stratégie okumunde kono viwa bomara to wala ka boyu wori burgo bukum kala sendu